Ne balimamuso fura min bɛ ne bolo ne tɛ se k'o di kanu gansan na dɛ bari fura gansan tɛ ni ne y'a fura d'i ma n'a sera a tigilamɔgɔ kɔnɔ a dusukun bɛ karaba ka kɛ kelen de ta ye ni e b'a fɛ kanu de la i bɛ n'a sɛgɛn wa i bɛ n'i yɛrɛ sɛgɛn n'a sɔrɔla n'i b'a fɛ furu la i b'a fɔ n ye n b'a fura dilan ka d'i ma ayi ne t'a fɛ kanu na dɛ karamɔgɔ ne bɛ fɛ a ka ne furu yɛrɛ yɛrɛ ne b'a fɛ o de la baasi tɛ o tɛ baasi ye i b'a tigilamɔgɔ tɔgɔ n'a jamu di yan i bɛ waati dɔ di yan n b'a fura dilan ka d'i ma karamɔgɔ a tɔgɔ n'a jamu Karim Berté Karim Berté o la i bɛ waati di yan n b'a fura dilan ka d'i ma n'o kɔni sera a kɔnɔ ala ta kɔfɛ i bɛ k'a muso ye karamɔgɔ o ka jan dɛ ne mago tun b'a la bi yɛrɛ yɛrɛ hali ni y'a sɔrɔ sisan ka di ne bi yɛrɛ bi awɔ n'o don ne balimamuso i bɛ sɔn ka wari dɔɔni bɔ dɛ awɔ a fɔ a mana kɛ fɛn fɛn n b'a ɲini ka d'i ma tabarikala n'o don i bɛ na ni 5000 ye n b'a baara kɛ ka d'i ma 5000 ni bɛ se k'a sɔrɔ sisan karamɔgɔ n b'a kɛ 1000 ka d'i ma 1000 o la kɔni i bɛ n makɔnɔ n b'a fura dilan ka d'i ma awɔ n'ala sɔnna ne kun y'a dɔn ne kun tɛ taa Karim bara karamɔgɔ fɛ yen nɔ n y'a ka ko bɛɛ segin kɔ a hakili tɛ mɔgɔ si la ni ne tɛ tuguni walayi n y'a ka diɲɛlatigɛ la nɔgɔ fu Dagawuli waleti nana a dun kɛra cogo di y'a makɛ cogo la a bɛ de i bɛ ka pɛrɛn ka wele ta fo k'an ja tigɛ mun de bɛ yen nɔ kuma fɛ sa mun kɛra yɔrɔ ne ye n ka kɔnɔmaya ko kuma fɛ ɲɛna awɔ bari e ni ne ye teri de dɛ mais i bɛ fɛ ka mun de fɔ tantɔ i bɛ ka ne lasiran dɛ mun de kɛra i bɛ dɔn ka kɔn ko ma o ka fisa ni ko taalen ɲɛfɛ i k'a fɔ k'i bɛna na wele o b'a sɔrɔ c'est trop tard o ye tiɲɛ ye mais i bɛ fɛ ka jumɛn fɔ ne kun bɛ fɛ ka n'a fɔ de ni ne ka kɔnɔ bɔra ni ne somɔgɔw ye ne gɛn ne bɛ taga min mais waleti o ɲɛfɔ i den fa ɲɛna dɔrɔn hali n'a b'a jate minɛ ka soden kelen dɔ ta k'i bila yen soit i yɛrɛ k'a nɛgɛn a ka woro bɔ i nɔfɛ ou bien a tɛ se ka sigi a tɛ se ka jɔ o bɛɛ ne Fifi de nɔ ye ne bɛ nin fɔ Karim ye cogo di n'a b'a faamuya nin fɔli jɔrɔ bɛ ne la dɛ Elle c'est ma beauté Fifi. Mo dogo do bɛ fari ka tiɲɛ ka nin sourire ninnu. E bɛ taa nin kisɛw la. Regarde. E bɛ ka miiri mun de la? I sigilen i bɛ ka kirina kumaw kɛ. Toi tu ne dois pas faire ça. Hein? Ne que tu penses à quoi ma bien-aimée, ma claire de lune, mon soleil, Fifi, celle qui rend mon cœur joyeux.
Quand même, tu vas bien. Eh, normal, j'aime pas. J'aime pas. Il faut pas faire ça. Est-ce que tu as femme? Une bonne femme comme toi mérite de sourire. Et quand tu vas sourire, et quand tu vas jouer, est-ce que tu as femme? Aljana Moussa. C'est comment? J'avais une mauvaise non. Mais Karim, est-ce que c'est qu'il y a Fanima? Kayafima, tu dis? Non, quand on m'en faut. Et alors, dans la vie, dans un couple, il y a toujours des problèmes. Quoi. Pour le mot, t'es bas là. Est-ce qu'il y a femme? Nous sommes des êtres humains. Et moi, tu peux pas être parfaite. Est-ce qu'il y a femme? Moi, je suis pas parfait. Donc, des fois, est-ce qu'il y a femme? Tout le monde fait des erreurs. Mais reconnaître son erreur, c'est ça qui est difficile pour beaucoup de personnes. Donc, c'est pas un problème. Ok, dit bonnet, voilà, on laisse ça, c'est le passé. Est-ce qu'il veut la femme? Et t'as roko fruit siri konoka. Mais oui, tiens, O shite problème de. Ayere ta kalama fana ko ne konomando ale dende la. Jume waleti mun ne ga mai ma fɔ a ɲɛna n'a bɔra kalama nin na n'a ko k'i kɔnɔ tiɲɛ dun k'a ta tɛ den dun i bɛna mun de fɔ a fa sa furu la kan kɔnɔ cɛ ko mun kɛra n ye furu ɲini ma furu sɔrɔ ala ye kɔnɔbara garisɛgɛ na ko o cɛ ayi ne t'o cɛ n'a y'i ban den na ne bɛ den wolo dagawuli i jɔ ta donc n'i ye e ɲininka sisan e bɛ fɛ k'a fɔ ne ɲɛna ko n'a fɔra k'i kɔnɔ tiɲɛ k'e t'i ta tiɲɛ e dun ye ne bila ka n ta tiɲɛ o tuma ne ye lagalakatɔ de ya e b'a fɔ ne ka karamɔgɔden tiɲɛ yan kadi ko fitogo ye kelen mais o mɛnɛmɛnɛ tɔgɔ tɛ kelen ye dɛ kana n'o kuma sugu yɛrɛ fɔ ne ɲɛna yɛrɛ ha ne e yɛrɛ kun b'a dɔn ko ni nin kɔnɔ ye ko ni bɔ kɛra kalama ko Alvin ta tɛ e yɛrɛ b'a dɔn problème min b'a la ne dun filɛ ma furu cɛ ma bɔ nɔfɛ ne tɛna se ka n kɔnɔ tiɲɛ dɛ o to yen an ka na an ka sujet kan e bɛ fɛ an ka kɛ cogo di sisan ne kun bɛ fɛ ka n'a fɛ e ɲɛna de o Lala ni ne somɔgɔw ye ne gɛn Lala na se ka na n ka kɔnɔmaya kɛ e fɛ yen nɔ Waleti i jɛnfɛn foyi de tɛ ne Kadi bolo e bɛ i n'a fɔ ne balima i bɛ i n'a fɔ n dɔgɔnin i n'a fɔ n kɔrɔ n'a kɛra cogo min na an fɛnɛ bɛ yan nɔ nka a tɛ ɲa fana fo n k'an sara Alvin fana na dɛ ne kɔni fɛ hali i kana fɛn fɔ Alvin ye fɔlɔ Lala bɛ se ka kɛ n'u ye n gɛn n bɛ na o la an b'a f'a ɲɛna n'u ma gɛn fana o y'a bannen an kana kɔn k'a f'a ɲɛna fɔlɔ an k'a to yen fɔlɔ ok problème foyi t'a la n'i yɛrɛ ko ten tɔ an b'a to Kadi. Naam. Bonjour, ça va? Bonjour papa. Oui. Une seconde. Amba. Alvin chérie. Oui, voilà. Et quand je me vis? Comment vous êtes? Ça va? Ça va. J'espère que Bachita va. Bachita va aider. Ok, ça c'est Kadi. Naam. M'a fait ka taa teliya la baarayɔrɔ la. Ok. Mɔgɔw de bɛ k'an kɔnɔ wa man di n ka retard ta bi quoi. Problème foyi t'a la. Voilà, donc i b'i hakili to yɔrɔ la. N'Ala sɔnna ma. I y'a faamuya. Awɔ. Voilà, o de don. Ala ka sira diya. Alvin chérie. Oui. I kun tɛ ɲɛma i kan bila i fɛ daga wuli. O de ka tagama ka na. Ka tila ka tagama ka segin. E de b'a dɔn a ma nɔgɔn. Tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn. Papa i ni Walɛti tɛ sira kɛ kelen. Ok, bon, problème t'a la, mais i b'a teliya. A bɛ na sisan. Muso ninnu ka côté. Awɔ. Presselen de don. Problème foyi t'a la a bɛ na. Voilà. Daga A bɛ wuli. sɔrɔ da la. Komi n y'a f'i ɲɛna cogoya min na. Hakili to a la an jigi ye ɲɔgɔn ye dɛ. Problème foyi t'a la sa. Basima foyi tɛ bɔ a ko la. Awɔ. N'Ala sɔnna a ma an ka di Ala ma. Baba yɛrɛ b'a dɔn n'a kɛra muso ye n'o o tɛna k'i tagama kura ni ye. Bon la sa Walɛti i ka kɛ kelen sa. Cɛ n bɛna i taga lagalakatɔ ye a kana taa ka n to. Oye k'an bɛn o la. Awɔ. Ala ka se n'aw ɲuman. Amina. Kanu yɛrɛ filɛ nin c'est à dire discussion de don quoi kɛlɛ de don mankan misɛnninw tɛ ban a la aw bɛ kɛlɛ aw bɛ bɛn aw bɛ kɛlɛ aw bɛ bɛn n'o tɛ kanu mun na o tɛ kanu ye o parce que kɛlɛ ni bɛn kɔnɔna na aw bɛna ɲɔgɔn faamu est-ce que tu me comprends donc il faut pas me dire que déjà que e ko pardon fɛn koloma yɔrɔ yɛrɛ o de bɛɛ tɛ se k'a fɔ ko pardon k'i ka erreur yɛrɛ kɔni ka tila k'a fɔ ko pardon voilà ça c'est une grande chose ma belle ma claire de lune ça me suffit le fait que ko pardon a diyara n ye trop moi je te pardonne i y'a faamu parce que c'est ça l'amour ok
o tɛ sa Karim e bɛ ka fɛn fɛn fɔ o tɛ ne ye tɔɲɔ yɛrɛ de ne y'i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lanɔgɔ k'i ka ko bɛɛ lasegin kɔ mɔgɔ mɔgɔ tɛ ka bɛn du kɔnɔ a bɛɛ bɔra ne de sababuya la l'amour fait des ravages Roméo ni Juliette ka kanu kɛra yan nɔ bɛɛ y'u kɛlɛ fɛn fila tun bɛ fɛ ka boli est-ce qu'il bɛ k'a faamu wa kanu duman bɛɛ bɛ tantôt de bɛɛ de b'aw kɛlɛ mais après c'est-à-dire vous allez aw b'a tɔ yiriden bɔ quoi est-ce qu'il bɛ k'a faamu wa a kɛlɛ ni fɛn ça c'est la racine tu as compris moi je pense qu'il faut laisser ça on doit oublier tout ça et commencer un nouveau départ i y'a faamu wa an bɛ nouvel départ de ta sisan n bɛ sira kura de ta sisan est-ce qu'il bɛ k'a faamu donc Karim bɛ da la yan Jabi bɛ n bɛ kuma fɛ sisan ok je reviens Monsieur Jabi ça va ok hɛrɛ ah Dieu merci kɔrɔ basi kɔni tɛ an bɛ la tan i si cogo ɲɛna tranquille yanni ka na on passer l'entreprise là après je suis passé par là c'est bien ouais i ko basi foyi tɛ ouais alhamdoulilah ça va ça va ne tun ye wele basi tɛ yɔrɔ hakilina dɔw de tun bɛ na n bɛ fɛ ka minnu yira i la quoi y a pas de problème parce que i ka kuma ninnu c'est des bons projets d'accord Karim ouais monsieur Jabi mun de la e tɛ ka sɔn ka muso furu ani mun na fana i tɛ ka foyi fɔ ne ye i ka muso ko kɔɲɔ kan f'i dun ka dɔn k'a fɔ fana ko cɛ muso furu wagati b'i la bon ni hakilina min b'i la a ɲɛfɔ n ye mun de bɛ o juge pour que n ka se k'i faamuya en fait monsieur Jabi vous savez i n'a fɔ e yɛrɛ b'a dɔn cogo min na ko entreprise la ni e bɔra yen dɔrɔn ne de bɛ gɛrɛ kosɛbɛ donc o ye responsabilité ba de ye o ko bɛ yɔrɔ min na sisan ni e mana empêcher ka baara o baara kɛ sabula muso bɛ dege e kɔnɔ yan nɔ ne de kan ka t'o kɛ kosɛbɛ est-ce que i bɛ k'a faamu donc ni ne fana nana occuper muso ko la sisan entreprise baara bɛna sumaya a bɛna sumaya tuma dɔ la u b'an wele vers les 19h ka taa fɛn dɔw décharger kɛ yɔrɔ ne ka science ma mun kɛ dɔrɔn ne ka science bɛ b'o kɛ donc ni e ma se ka taa fɛn o fɛn na ne de bɛ taa o la bon tuma bɛɛ ka bin muso kɔrɔ 22h 23h cɛ k'o fɛnɛ n'u wagati don cogoya dɔ la baarakɛyɔrɔ la est-ce que vous voyez parce que moi je sais yanni i tun ka furu kɛ toi tu étais mobile engagement mun tun b'e la ne yɛrɛ tun b'o bɛɛ dɔn sɔgɔma i b'a sɔrɔ tɔ foyi t'e la mais y a pas de problème ne sigi bɛ k'a faamu bon maintenant si moi je essaie de m'engager ko n bɛna muso furu sisan programme bɛ falen baara ko tɛna nɔgɔya o ko de bɛ ka n kunkolo fɛngɛ dɔɔnin quoi o de bɛ ka n sumaya ko ninnu na sinon proposition dɔw bɛ yen nɔ e yɛrɛ b'a dɔn muso dɔw bɛ yen cogoya dɔ la mais ni ka nin ko to sen na a ma nɔgɔn an bɛ entreprise mouvement minnu na c'est pas facile. Karim oui n'i y'a mɛn ko cɛbakɔrɔ furu de bɛ cɛ ka cɛya dafa cɛ n'o i ye minnu fɔ o ye tiɲɛ ye nka baara ko mɔgɔ tɛ se k'i ka furu bila baara ye dɛ e bɛ yɔrɔ min na sisan hali ni dɔ nana fɔ yan sisan k'e binna a muso kan k'e ni a muso bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si tɛ se ka sɔsɔli kɛ parce que bɛɛ b'a dɔn k'i ye célibataire de ye o tɛ tiɲɛ ye o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko baarayɔrɔ la ko ne tɛ yen mɔgɔ ka danaya dan bɛ e de kan mais ni muso t'i bolo wagati bɛ nalen i b'a ye mɔgɔ si t'i bonya baarayɔrɔ la parce que bɛɛ b'a fɔ ko i ma furu bari a bɛ mɔgɔ caman ba de kunkolo la ko danaya dɔw bɛ yen o man kan tɛ ka ta ka da cɛ ka n'a kan bon ne kɔni hakili la ɲininkali tɛ e ka furuko la k'i si sera i si ma se bilen o bon déjà ne kɔni t'a dɔn fɛn kelen min de bɛ k'i bali mais i ye baara minnu fɔ sisan ne kɔni bolo n'u tɛ se ka kɛ sababu ye
mun bɛ se ka e bali ka furu kɛ est-ce que i y'a faamuya denni bɔra yan nɔ kɔsa in na denni ko ko e n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye nɛgɛ cogo bɛɛ la walasa i bɛ se ka denni furu e y'a yira ne na k'a fɔ ko e ti a dɔn n terikɛ n tɛ n dogo i la dɛ ni balimakɛ bɛ ne bolo bi e de ye ne balimakɛ ye ni jigiya yɛrɛ bɛ ne na bi e ye ne jigi dɔ ye ka da kan i ye fɛn bɛɛ kɛ n ye wa i ye fɛn bɛɛ tun ta la ne ka danaya belebele bɛ maa min ka bi diɲɛ kɔnɔ n furumuso ni n balimamuso kɔfɛ o ye e ye mɛ ni min kɔni fɔ i ka gɛlɛya sabali n'i bɛ ka sira depasi ko de y'o to yen i mago mana k'a la togo o togo i ta ye dɔrɔn ka confirmation di ne ma bon n bɛ fɛ ka ne muso in de furu a financement ko n'a fɛn bɛɛ o bɛ ne ka bolo kan o to yen pewu. Si Jampi, vraiment c'est un grand honneur. Il a nous fait vraiment je vais réfléchir et pour ça il me sera une quoi. Non mais il faut que moi et en fait il va muso ko ni filɛ nin a tɛ se ka karaba kɛ i y'a fɔ cogo min na barada an ka barada ko ka ca an ka baaraw fɛnw ka ca i bɛ k'a faamu donc komi e ni ne ka baara ka ca an jɔyɔrɔ ka bon ko ninnu na donc sini mission sinikɛnɛ mission sɔgɔma mission tilegan fɛ mission sufɛ mission c'est pas facile hali sisan ne kan ka taa mission dɔ la ayi ne mago b'aw la dɛ i bɛ ka baara ko ninnu filɛ nin an bɛ ka kuma an ka projet ko ninnu kan sisan mais n'i bɛ hakilinata di o la a bɛ diya n ye kosɛbɛ quoi an ka projet ko ninnu monsieur Jaabi n'est-ce pas voilà entreprise ninnu o y'a ko koloma yɔrɔ ye voilà n'i bɛ se k'i hakilinata di an ka entreprise ko ninnu na mun bɛ se k'an dɛmɛ an ka entreprise bɛ yiriwa cogo min na voilà o tun bɛ diya n ye. Antita Albine ya moluwem wala tumune bi wi nyini ngare nyete mobile la konna na nana dala fana nyeta la ne ko e dante ga sisi yoro la ne ga mobile chenu na amna ta taxi de la ko jume amna ta taxi de la Albine tumara ko me taxi de e kunta fo yina nga tellement tiki wala ko ta kambla o mateli nini ya wala ne ko e preselene te ni preselente ne preselenu mo de be ga ne kono bara yoro la Alvin mobile ko te taxi ko te ne mo go di bila e mago de ben la ogo iba tele adoni ne preselenu me sega kan Alvin comme yere ba do déjà me wala ko na manu ele dena wa anga duwe islam dude ne baru ne ala jama don da ne fa bora kala ko ne kono manu he ala ne bara be ne kenga bo kenema oh yani o gase ne na fi I musuni nyena dom na ni faenge mina nga kono ma ki fe ka tigi herera e ko jume walet ne ko kore ka kene ne ko munela ebe ni yakilina krigara nta ga do ikunadi tout sauf ça iklobena ebe se kana fa to gudi kinna ci yela manifi ne mo yakilina krigara e puis ebe ka ina munko ne furumuso de bien ne che furule ne iklobena comment est-ce possible que ibna fa et puis kana na ni décision fait nous ne rebenita iklobena ya famia ne re che ne mu mana ko itanto ibna naji Alvin ebi ki perene de funa Alvin be ganyo ko ne kono mano ere dena e muso seraka mundima ala de la kono ta oh ne be kono ta efe yani e kane nenge kane defense da ebi muso de wolo bali ne defense da wala akana na dogo efe iklobena ebe ne de dogo ne mi dogo yo kuma de be gafi ali ne nenge ble kan wallahi Alvin ha
kana ɲinɛ ko problème ne sɔrɔ ka den sɔrɔ a bɛ e sɔrɔ parce que e de den bɛ ne kɔnɔ e joli de bɛ ne kɔnɔ ne bɛ k'i joli de sunɔgɔ. Entreprise ko la. Voilà. Ne tun tɛna kuma entreprise ko la. Ne bɛ fɛ ka kuma i ni Jabi ka teriya de la. Voilà parce que ko min filɛ nin ye n'i y'a ye an bɛ lɛsi la o bɛɛ entreprise ko de ye. Est-ce que i bɛ k'a faamu? Mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ils sont dans la rue mais nous sommes en paix c'est parce qu'on travaille. I m'a ye wa? Karim ne ko ne bɛ fɛ ka kuma i ni Jabi ka teriya de la. Ni teriya diyara a bɛ kɛ balimaya ye o tɛ yan. Ni teriya diyara a bɛ kɛ sinjiya ye. Wa hali ni teriya diyara aw denw bɛ kɛ kɔrɔ ni dɔgɔ ye. Terimaw kana ɲɔgɔn filɛ lagalagatɔ ye. U ma ɲi teriya la dɛ. U bɛ teriya yugu yaba yɔrɔnin kelen. Ka n'i teri ɲɔgɔn janfa kɔ k'a fɔ k'a ɲɛ tɛ ka ko dɔw kɛ n'a bɔra a kalama a ka teriya bɛ ban o don. F'aw fila bɛɛ ka bɛn de ka ɲɔgɔn minɛ kelen dɔrɔn. Mais i bɛ terikɛ kelen janfa kɔfɛ n'o bɔra a kalama don min na i bɛ malo sɔrɔ. A ye ɲɔgɔn minɛ teriya la. A ka teriya in ka di kojugu. Mɔgɔ ba de bɛ ɲɛbɔla aw fɛ. N'aw kɔni sera ka ɲɔgɔn minɛ tiɲɛ yɛrɛ la walahi a ka teriya in bɛɛ b'a fɔ diɲɛ wuli. Mais anw fɛnɛ tɛ denmisɛnnin ye k'i kan k'a fɔ minnu ye k'u ka ɲɔgɔn minɛ n'i y'a ye an ka teriya ye bi sɔrɔ c'est que a sigilen de don ou bien monsieur Jabi conseil dɔw bɛ yen nɔ c'est aux enfants qu'il faut dire fo ka na ka entreprise ba sɔrɔ u ka sanga sɔrɔ tantɔ c'est que teriya solide de ye o ko bɛɛ kɛ i b'a ko dɔw fɛnɛ tɛ kɛ ni ko dɔw ma sigi duguma. Karim denmisɛnninya tɛ koyi mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ bɛ se ka ɲinɛ fɛn dɔ ko kuma dɔ la mɔgɔ hakili t'a bɛɛ ye. Ne ka kuma in fɔ kun ye min ye n'o n ka ɲɔgɔn minɛ kelen n ka kana ɲɔgɔn janfa ɲɔgɔn kɔ. Nafa foyi t'a la. Teriya filɛ nin ye kɛ mɔgɔ m'a faamuya de ni ni teri diyara a ka di ni balimaya ye. E ni Karim filɛ cogo min na Jabi filɛ cogo min na fɛn bɛɛ ye Jabi ye i bɛ Jabi fɛ yan su fara tile kan n'a ye ɲɔgɔn minɛ halisa ka fara nin kan walahi o miiri tɛ fɛn o fɛn la a bɛ bɔ a la walima de Jabi. Tiɲɛ yɛrɛ la Karim n'i ba mu ka kuma in ta k'a lajɛ tiɲɛ b'a bolo bari n'i y'a ye a bɛ nin fɔ a bɛ fɛ an ka bɛn kelen de ma ka d'a kan ba mu yɛrɛ kan ka taa vacances la bon n'ale taara ka Canada taga la an fila de bɛ kɛ ɲɔgɔn kan sanga n'a ka waati bon ne kɔni ka hakilina ye min ye ne y'a kɛ a bɛ fɛ ka message di an ma pour que an kana na ɲɔgɔn janfa cogo min na parce que depuis an denmisɛnnin ma an bɛ teriya la an ma se ka ɲɔgɔn janfa an denmisɛnnin ma cogo min na an balogoloma kana ɲɔgɔn janfa ne bɛ ka hakilina faamu ka dɔ de la o kɔni tɛ kojugu ye. Non hakilina faamuyalen don a faamuyalen don déjà comme là maintenant entreprise ko min bɛ sen na donc n y'a f'i ye cogo min na ne bɛ t'o finaliser quoi ne bɛ t'o finaliser awɔ. Ne yɛrɛ y'a fɔ a ye cogo min na a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ dɛ Jabi y'a fɔ cogo min na n kan ka taa mission dɔ la Canada bon a ka di ne aw ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ yɛrɛ de si kana si minɛ si kɔ kuma la wa mɔgɔ si kana si janfa o dɔrɔn de don nin ne terikɛ de ye fo ka taa dugukolo meleke ne t'a janfa ni danaya maa bɛ ne bolo bi n delila k'o f'i ye don tɛmɛnenw na o ye Karim de ye n bɛ Ala deli jogo juguya ou bien manamana ko foyi ka ne bila ko ne bɛ Karim tromper Ala ka n'o jigin kɔnɔ. Wa Karim i fɛnɛ k'a kɛ cogo bɛɛ la i kana i terikɛ in. A ye diɲɛlatigɛ ko filɛ. Bari a jigi bɛ e yɛrɛ de kan. I b'a dɔn diɲɛlatigɛ la e fɛn o fɛn ti bɛn i ma i t'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ la est ce que i bɛ k'a faamu n'i b'a dɔn mun bɛ digi la e man k'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ la ou bien donc o ko ninnu ma se kaleli ni kaleli fɛngɛw ma o donc ce que moi j'aime pas ne to k'ale la ale filɛ nin fɛn min man d'ale ye dɔrɔn ale t'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ la. Ayi an k'o dabila o man ɲi teriya la dɛ o ye teriya tiɲɛ yɔrɔnin kelen parce que n'a bɔra kalama dɔrɔn a ka danaya bɛ biri kan pewu pewu. O de la ne ko n k'an tɛ denmisɛnnin ye o bɔ kalama fɛngɛ ninnu tuma dɔ la olu ko ninnu faamuyalen don olu ko ne de ko Jabi ni ne tɛ denmisɛnnin ye est ce que i bɛ k'a faamu donc il y a ces conseils d'enfants là parfois en tout cas c'est bien a y'a fɔ c'est bien parce que diɲɛlatigɛ la fɔ ka to ka baro kɛ n'an ma baro kɛ aw tɛ ɲɔgɔn dɔn ou bien n'an ma baro kɛ aw tɛ ɲɔgɔn dɔn mais n'i y'a aw bɛ sigi ka baro kɛ fɛnɛ c'est que kun de tɛmɛna ou bien kun de tɛmɛna donc c'est pour ça que baro in an bɛ baro in tɔ kɛ siɲɛ wɛrɛ mais faut que ne ka taa nin mission na yanni an k'o cɛ quoi voilà o de la ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ n b'a fɔ k'u ye j'ai compris le conseil. kuma in labɛn ka ɲɛ i y'a mɛn. ne y'a faamu. Jabi. Oui, man ka bila nin kan ka bila diɲɛ bɛɛ la fo ne wallet
Wala kay la dɔnni y'a ka fɔ ne ye cɛ de décision ni mun e bɛ k'a ta ne de kan k'a ta ne b'a préféré ka taa yɔrɔ dɔ de ta k'i yɛlɛma yen n'i gɛnna i yɛrɛ ka kuma la n bɛ n jɔ a kalo sara kun kɔrɔ mais mun ye ka na yan de tout sauf ça. Alvin an ni sanu so de jɔ ne tɛ yɛlɛma kɔnɔ ne bɛ yɛlɛma ni so kelen de kɔnɔ n bɛ mun f'i ɲɛna ne terimuso a laban ye sinaya de an ka teriya in laban ye sinaya de a jari a ma ja ye parce que ne walɛti tɛ den dɔ wolo kɛnɛma ka tila ka taa furu cɛ wɛrɛ ma ko ne denw fɔ tɛ kelen ne bɛ ka e de den wolo wa e de bɛ ne furu fana n b'o f'i ɲɛna e bɛ ka ɲɛ bi do sinikɛnɛ do ne terimuso bɔ a kalama ko ne kɔnɔ e de bɛ u jari o ma ja ye o de n bɛ furu de fana dɛ. Walɛti i tilala wa? Mun b'i fɛ so? N'i tilala i bɛ n sɔrɔ gitɔrɔnda la. N jɔ yɛgɛbɛ i ko ba pɛrilen sira la n tɛ foyi f'i ye. Diɲɛ ye sɔgɔmada caman ye dɛ. Diɲɛ kɔnɔna na mɔgɔninfin i bɛ sugo dɔw kɛ a kan ka to sugo de la dɛ. Mais a kan ka to sugo na. Ne ɲɛ Alvin ɲɛ nin cogoya la. O tɛ mɔgɔw ka tanga bɔlen ne karamɔgɔ kan wa? A bɛ n kɛ ka tɔw la. Fɛn min ne yɛrɛ ne kan ka muso furulen baara jɔ a ma ɲi. Ni ne ma muso furulen baara jɔ don dɔ la n bɛ malo fu bilahi. Non n bɛ muso furulen baara jɔ. Nin ye sugo ye. Parce que kuma dɔ la Ala bɛ fɛn dɔw bila ka na sugo n'a ka hadamaden ladi quoi k'a fɔ ko karisa jɔni i bɛ ka min kɛ sabali ne Ala ɲɛ b'i la ne karamɔgɔ ta in kɛlɛ ne ka nin sugo in y'o de kunbɛn nin na dɛ walayi kunbɛn ne ka nin sugo in na ni sugo in kɔrɔ dɔnnen don nin kɔrɔ de ye ka na fɔ n ye karamɔgɔ sabali n'i ma sabali n bɛ fɛn yir'i la fɛn min jɔlen ka jan ni jinɛ ye ne ta in y'o ye a ka haramu ne ta in y'o ye. Nka n y'a mɛn Ala n sabalila nin kɔfɛ ne karamɔgɔ sabalila ko bɛ ko la n tɛ don a la wa ko bɛ ko la n t'a kɛ bilen bilahi n bɛ sun n bɛ seli n ŋaniya ma e ni Ala cɛ nin ye ko ɲɛnɛma ye n bɛ sun n bɛ seli karamɔgɔ fariya bɛ na n'i ye n ye dɔrɔn i b'i ka daga diya k'a sɔrɔ n ŋaniya ma ye n jogo ma ye ko dɔw bɛ aw jɔn waju walahi Alvin ka nin sugo in ye ne waju de a ye n waju nka n tɛ don a da fɛ bilen parce que ni nin ye réalité ye dɔrɔn pap o ye mɔgɔw ka tanga bɔlen ye pep nin banna pewu bilahi. An tile karamɔgɔ. N b'a ni tile. Karamɔgɔ. A dun yɛrɛ. A tɛ cogo la foyi tɛ yen. Karamɔgɔ ne yɛrɛ de tun mago b'i la. Ne la. Mais karamɔgɔ mago de b'i la kɛ. Jumɛn na? Ne tun nana i ka filɛli de kɛ. Kadi o to yen pewu o to yen ne ye muso furulenw ka filɛli jɔ an bɛ na. Karamɔgɔ nin kelen ni ka gɛlɛn. Ka ɲi ne ka ɲi. Mais ka nami fɔlɔ kɛ n'i ye nami i tɛna sɔrɔ k'i fɛnɛ ni sa karamɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la. Kadi dɔ fɔ sa dɔ fɔ ban i ko a ko teliya. Ne nalen ni Walɛti ka denko in sa karamɔgɔ. Walɛti jɔn? Ne terimuso Walɛti tɛ. Karamɔgɔ a tɛ k'a den fa fɔ ne ɲɛna foyi a dun ka diɲɛlatigɛ fɛn foyi tɛ dogo ne la. N'i b'a sɔrɔ ni dɔnbaga dɔw de ye kɔnɔ da la o de kama a tɛ k'a fɔ ɲɛna i k'a lajɛ k'a fɔ ɲɛna mɔgɔ min ye kɔnɔ da la n'a sɔrɔ ni cɛ terikɛ de ye kɔnɔ da la ou docteur Beni de ye kɔnɔ da la i k'a fɔ ɲɛna. A banna Kadi e yɛrɛ y'i ka filɛli k'i yɛrɛ ye ka ban déjà e bɛ ka maa wɛrɛw bisigi k'olu ye kɔnɔ da la i b'a sɔrɔ olu de ye kɔnɔ da la kuma dɔw la quoi an ka ɲɔgɔn gasi sigi a ka fisa i y'a faamu ne yɛrɛ ko n ko n ye filɛli jɔ sisan fɔlɔ muso furulenw ka filɛli n y'a jɔ fɔlɔ e y'a faamu wa.
karamɔgɔ kuma cogo ɲuman ni diya dɛ. A fɔlen filɛ i ye nin ye dan waati min na sisan ne bɛ problème kɔnɔ a muso furulenw ni nɔ don bon sisan n ye muso furulenw ka filɛli jɔ fɔlɔ i y'a faamu wa. karamɔgɔ e yɛrɛ de kun. dibidani la ye karamɔgɔkɛ dɔ bɛ yen o bɛ sɔn a bɛɛ ma taa ɲɛfɔ ye o b'a filɛ. depuis ne cɛ nana e bagabaga dɔrɔn e yɛrɛ siranna. subhanallah kadi Allah e cɛ ka ne bagabaga. karamɔgɔ n'o tɛ e dun siran kan ne ka filɛ. ko n'i tɛ dangala dɔ i b'a ta kuma ko nin tɛ fɛn ye dɛ. E cɛ bɛ se ka ne bagabaga e cɛ bɛ ne karamɔgɔ dɔn billahi n'a diyara ne ye e cɛ tɛ su na si fɛ. ayi karamɔgɔ. ko dɛ e bɛ ne dɔn. an ko kelen ni bɔ a la dɛ. Allahu akibar maa b'a fɔ karamɔgɔ ma ko nin y'i bagabaga ne de k'i ma kan bɛ fɛn bɛɛ la ne bɛ ka ko kura dɔw de daminɛ sisan fo n k'o kow de ɲɛɲini ka ɲɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka muso furulenw ka baara daminɛ e yɛrɛ filɛ e man ka gɛrɛ ne la ka mɛn sisan bari ne bɛ wurudili min na muso furulen yɛrɛ man ka gɛrɛ ne la. karamɔgɔ e kuma ko mun fɔ ne ɲɛna joona. ne dun filɛ k'a f'i ye sisan. n'i tun y'o fɔ Lala an tun bɛ solution ɲini a la i b'a jateminɛ ka wale tigɛ ko in na k'an wele k'a fɔ ɲɛna ne tile filɛ in kɛ k'i ka yɔrɔ to yen. ayi ne tɛna nɔ n bɛ jɛ yan kɔ waati dama dama i b'a lajɛ k'an wele k'a fɔ ɲɛna mɔgɔ kelen ni kɛ sa. m'a lajɛ. I b'a lajɛ. karamɔgɔ i k'a lajɛ dɛ. kadi ne bɛna ne ye seliji de ta n ka seliji jara ne kan ka seli heure bɛɛ tɛmɛ hadamaden kan. foyi t'a la sa karamɔgɔ ninnu ma se kɛlɛ ma sa k'an bɛɛ k'i seli. lahi diɲɛ problème bɛɛ ye muso de an bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ ni aw musow sen bɔ a la a tɔ b'a dɛ e cɛ nana sogo da ne la yan k'a bɛ n kɛ ka tɔw ladi o kɔfɛ e ni ne ye ɲɔgɔn fɛ bi o banna ko tɛmɛnen ye bilahi ala de ye ne ladi n tɛ dan ka filɛli kɛ n bɛ don a kɔnɔ ka yala de. I b'a dɔn ne ma mun faamuya e nana ne ɲininkali min kɛ kun jumɛn de la dɛ ka d'a kan ne ma deli ka e ye k'e ni ɲɔgɔnna kɛ dɛ mun de bɛ o juge ou bien e ye mun de mɛn. Jabi wagati dɔ sera i ka k'i ɲɛ yɛlɛ i ka du kɔnɔ. o tuma ne ɲɛ tugulen don ka du kɔnɔ wa. fo cɛ k'a dɔn k'a ye cɛ de a ka du kɔnɔna na ko ni fitinin bɛ yen i b'a tɛmɛtɔ la kana kɛ fitinin ye dɛ a sɛgɛsɛgɛ k'i bolo d'a kisɛ kan awɔ cɛ ka kan ka du kɔnɔ k'o ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn de. mais ne tɛ ka se ka foyi de faamu e ka nin kuma ninnu na a ka di n ye i ka walawala n ye ka ɲɛ kosɛbɛ. balimakɛ kelen min bɛ ne bolo bi o ye e de wa i ɲɛna ne ma ɲinɛ a kɔ dɛ i b'o hɛrɛ de kɔnɔ bi ne tɛ se k'i fɛn dɔ natɔla ye i la ka tila tugun k'a ɲɛ tugu a kan nka kuma bɛ min nɔfɛ i yɛrɛ kɛ cɛ i ka du kɔnɔ. i b'a dɔn quoi bam hali ka kuma la munumunu ninnu dabila i ka tile i ka kuma ka n yɛrɛ kɛ cɛ ka ɲɛ yɛlɛ o tuma ne de y'a fɔ i ko ne tɛ cɛ in ka du kɔnɔ wa ou bien ne de y'a fɔ ko ɲɛ tugulen don ka du kɔnɔ o yɔrɔnin dɛ n bɛ deli ha sabali k'o yɔrɔ walawala ne ka ɲɛbani n tɛ ka se k'a faamu. kuma bɛ tɛ se ka tilen ka fɔ koyi i bɛ kuma fɔ position dɔ la mɔgɔw hakilima b'a faamuya cogo min ne se ka n da waga ka foyi f'i ɲɛna nin wagati in na nka i yɛrɛ k'i ka jateminɛ misɛnnin kɛ i bɛ n'a ye ɲɛ la cɛya ye fɛɛrɛ de ye.